Foli ni waliɲumandɔn an b'o kɛ k'o ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa o maa de sɔgɔlen bɛ nin waati in na Yeli Vision na nin ye a ka dɔn kibaru waatiw selen bi dɔn kibaru kɔnɔna la an bɛna an da don jamana ɲɛmaa a ka min bɛ tali kɛ kuma ɲɛfɔla ka ɲɛsin jamanadenw ma ayiwa min senfɛ fɛnɛ n'a kɛra dugawu don fɛnɛ ye ayiwa an bɛ don o kuma ninnu kɔnɔna la ka bɛn ni taabolo dɔ ye jamana ɲɛmaa ye bilasirali minnu dɔ kɛ an bɛna an da don o la kelen kelen halisa ka fara o kan i b'a ye k'a fɔ o dugawu don yɛrɛ hukumu kɔnɔna la maa caman kun sigilen bɛ ka jamana ɲɛmaa kɔnɔ ayiwa min bɛ tali kɛ ni Côte d'Ivoire finitigilakaw olu ka kibaruya ye o jateminɛkɛlaw ye mun fɔ an bɛna an da don o fɛnɛ la ka fara o kan i bɛna ye k'a fɔ fanga ɲinitɔn min bɛ an fɛ Ala ka hinɛ a la Elhaji Ibrahim Boubacar Keita n'o ye ale ka fanga ɲinitɔn ye i b'a ye an bɛ waati min na siga kelen bɛ taa ni ka segin dɔw la kɔnɔna la ayiwa o bɛna wolo mun na an bɛna an da don o fɛnɛ la an ka bi walawalali kɔnɔna la ka fara o kan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan farafinna farajɛla n'an ye kibaruya minnu sɔrɔ an bɛ don n'olu ye an ka walawalali kɔnɔna la. Ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲumandɔn bi ye tɛnɛn ye janvier kalo tile 2 san 2023 i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na jamana ɲɛmaa laadala san o san sanyɛlɛma la a kɔni bɛ a bɛ fɔ min ma ko discours à la nation n'o ye min ye sigi ye ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye ayiwa minnu ni olu kɛra ka tɛmɛ ani baaraba minnu fɛnɛ bɛ don n'a nataw la k'olu kɛ o fɛnɛ kɔfɛ dugawudenw kɔni bɛ sɔrɔ ka da nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kan jamana ɲɛmaa fɛ o hukumu de kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ colonel Assimi Goïta a kɔni ye i da don min bɛ tali kɛ bi gɛlɛya min b'an ka jamana kan ni o bɛ tali kɛ sugu yɛrɛ kɔni gɛlɛya la a y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na tiɲɛ don hali n'o o y'a sɔrɔ olu ye belebeleba kɛ nka i b'a ye k'a fɔ olu ni maa minnu kan ka jɛ ka baara kɛ n'o bɛ kɛ sababu ye sugu yɛrɛ kɔni sɔngɔ o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la da la dumuni magoɲɛfɛn minnu bɛ yen nɔ ni anw yɛrɛ kɔni tɛ se ka jɛ olu kɔ i b'a ye k'a fɔ maa minnu bilalen bɛ o baara la minnu kan k'olu sabati jamana ɲɛmaaw olu ta kɛlen kɔfɛ i b'a ye maa caman juru bɛ maa caman kana bari maa caman yɛrɛ kɔni dɛsɛlen bɛ ka ɲɛyɔrɔ fa ka se k'o kɛ yaasa min b'a to jamanadenw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka lafiya cogoya min na ayiwa siga kɔni kɛlen bɛ olu ka baarakɛta yɛrɛ kɔni na o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye jamana ɲɛmaa a y'i da don kuma wɛrɛw fɛnɛ la minnu ni o bɛ tali kɛ Mali finitigilakaw olu ka sanayɛlɛ min ni o bɛ sen na bi a y'a jira maliden bɛɛ lajɛlen kɔni na nin tɛ nkalonko ye bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ b'a la kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don o ka bɔ yen bi baara minnu fana bɛ ka kɛ an ka dugubaw kɔnɔ minnu ni olu sɔrɔla dunko juguya la fɛɛrɛ jumɛnw bɛ se ka tigɛ yaasa o wale ninnu olu bɛ se ka bali an ka jamana kan don n'a nataw la tuguni jamana ɲɛmaaw u kɔni u ye u da don ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la min n'o kɛra colonel Assimi Goïta yɛrɛ kɔni fɛ ka bɔ o la i b'a ye k'a fɔ a ye wele bila ka taa maliden cɛman ni musoman kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an k'an jija fara ɲɔgɔn kan ayiwa ka ɲɔgɔn faamu ka hakilinaw k'olu kɛ kelen ye ka jamana k'a bila nin bɛɛ lajɛlen sanfɛ yaasa ɲɛta ni bɛn keleya o bɛ se ka sabati cogoya min na an ka jamana kɔnɔ halisa an bɛ to min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa ale ka laseli hukumu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi an bɛ waati min na maa caman yɛrɛ kɔni kun hakilina ye k'a fɔ ni laseli senfɛ jamana ɲɛmaa a bɛna min ye kanabila kɛ ka se ka ɲinɛ Côte d'Ivoire finitigilaka 46 min olu b'an ka jamana kan ni olu yɛrɛ kɔni nana ko mercenariat kɔnɔna la ayiwa kɔni hali ni kiiri tigilamɔgɔw y'u ka baara kɛ bi i b'a ye k'a fɔ kɛlɛkɛcɛ 46 min n'o olu bɔra Côte d'Ivoire ka na an ka jamana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ kiiri tigilamɔgɔw kɔni ye san 20 kaso ka se ka o bin a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan o min kɛra maa caman kun sigilen bɛ ka jamana ɲɛmaa de kɔnɔ laseli in senfɛ sankura hukumu kɔnɔna la a bɛna yafa kɛ n'o ye Côte d'Ivoire finitigilakaw ninnu yɛrɛ kɔni ma nka caman kɔni fɔra a jigi kɔ o min kɔni kɛra min ye jateminɛkɛla dɔw ye olu y'a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na n'i y'a ye Mali jamana ɲɛmaa kɔni ma sɔn ka se ka ninnu kannabila bari ka d'a kan bɛnkan sɛbɛn min kɛra n'a bɛ fɔ min ma ko memorandum kumakan minnu fɔra a kɔnɔ Mali ye a ɲɔrɔ k'o bonya k'o kɛ nka Côte d'Ivoire jamana olu ma se ka u kan ka mun kɛ u ɲɔrɔ ye mun ye olu kɔni m'o kɛ ko olu kɔni ka hakilina na o de kɛra sababu ye bi an bɛ waati min na jamana ɲɛmaa u ma sariya ta sariya min bɛ se k'a to ni finitigilaka 46 olu kana bɛ se ka labila cogoya min na an bɛ to Mali kɔnɔ halisa fanga ɲinitɔn min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ min ma ko RPM Ala ka hinɛ a la Elhaji Ibrahim Boubacar Keita Mali jamana ɲɛmaa kɔrɔ ale ka tɔn don ayiwa tɔn in kɔnɔna la bi an ye jateminɛw ni misaliw sɔrɔ ani kunnafoniw mun b'a jira k'a fɔ taa ni ka segin kɔni
o bɛ ka caya ni fanga ɲini tɔn ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o b'a yira k'a fɔ maa caman ni o ye a jɛkulu in yɛrɛ kɔni ɲɛmaa caman ye olu yɛrɛ kɔni bɛ ka taa ni ka segin min kɛ o b'a yira k'a fɔ don n'a nataw la ayiwa olu yɛrɛ kɔni b'a fɛ ka bɔ ni fanga ɲini tɔn yɛrɛ kɔni kɔnɔna la yaasa min ye ka taa tɔn wɛrɛ la walima u yɛrɛ ka fanga ɲini tɔn ka se ka olu yɛrɛ kɔni baaraw ka se k'u labɛn u yɛrɛ ye cogoya min na ka kunnafoni minnu bɛ nin waati in na olu kɔni b'a yira k'a fɔ min ye tɔn in ye RPM kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɔni yobo yabalen don bari ka d'a kan a maa ɲɛma caman olu kɔni bɛ sira ɲini na yaasa ka bɔ nin tɔn in kɔnɔna o de banna ta an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa fɔ Brésil jamana kan dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga fo ka taa se Mali minisiri wɛrɛw ma ale ni olu yɛrɛ kɔni taara taama la taama min n'a bɛ bila hukumu min kɔnɔna la Brésil jamana ɲɛmaa kura ale kɔni ka fangataw o baaraw hukumu kɔnɔna la dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ale yɛrɛ kɛnɛ kan fo ka taa se Mali maa ɲɛmaa caman ma nka a ka yeli kɛnɛ kan a kɛra sababu ye ani a balima caman yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye ayiwa minnu ni olu ka laɲini ye Mali ka hɛrɛ n'a ka basigi ye o dɔ ye kiban ni olu yɛrɛ kɔni ka jamana ɲɛmaa danga fo ka taa se min ye Algérie olu ka wasabulon maa ɲɛmaa a kɛra sigi ye kuma ɲɛfɔ ɲɔgɔn bilasira kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ Algérie olu ka wasabulon maa ɲɛmaa u ye baroda min kɛ o y'a yira k'a fɔ bi Mali ka ɲɛta n'a ka basigi bɛn min n'a bɛ ka ɲini Mali kɔnɔ ayiwa maa si den kelen tɛ se ka bɔ kɔfɛ k'a fɔ k'i bɛn'o di Mali ma maa minnu n'a b'u hakili la ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko olu de kɔni ka wulikajɔ bɛna kɛ sababu ye u ka wale bɛna kɛ sababu ye ka bɛn ani kelenya ni basigi don Mali kɔnɔ maa si tɛ se a b'a ɲini malidenw de fɛ fo olu ka bɛn fɔlɔ n'i y'a mɛn n ka wara a ye n dɛmɛ k'a faga ko y'a sɔrɔ a kunkolo o b'i yɛrɛ bolo ayiwa a ye wele bila malidenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma a tila k'a fɔ Algérie kɔni ye jamana ye min bɛ kɛ sababu ye ka bɛn don Mali n'a sigiɲɔgɔn jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ kɛ sababu ye ka se ka Mali dɛmɛ a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ka bɔ o kɔnɔ ka yira maliden bɛɛ lajɛlen na Algérie kɔni bɛ Mali ka bila la bi diɲɛ waati bɛɛ olu jɛla kɔnɔ la o bɔlen kɔfɛ a ye foli ni waleɲuman dɔn k'o kɛ ka ɲɛsin Mali cɛmancɛla fɛngɛw ma baaraba minnu ni olu bɛ k'o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni banbagaci wale yɛrɛ kɔni kɛlɛli ye i b'a ye k'a fɔ a dogolen tɛ maa si den kelen na o baara ninnu o bɛ ka san sɔrɔ k'a sababu kɛ Mali ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ min n'o bɛ ka kɛ waati min na i b'a ye o de kɛra sababu ye bi an b'a dɔn k'a fɔ Mali ɲɛmaaw u kelen bɛ ka ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ Mali ɲɛmaaw u kelen bɛ ka se sɔrɔ banbaciw yɛrɛ kɔni kan ninnu kɛra a ka laseli ye n'o ye Algérie wasabulon maa ɲɛmaa danka ale yɛrɛ kɔni ka kuma ye nka min bɛ tali kɛ kiban jamana Algérie wasabulon ɲɛmaa nka min bɛ tali kɛ kiban jamana ɲɛmaa danka i b'a ye k'a fɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ Mali ni kiban yɛrɛ kɔni cɛ bele teriya tɛ kabini waati jan tɛmɛnw na i b'a ye k'a fɔ Mali ni kiban olu kɔni bɛ baara caman na ɲɔgɔn fɛ nka min ye ka se ka taa baarakɛɲɔgɔn ninnu ka se ka kolo dun ayiwa da kɔni bɛ mɔgɔ olu kuma yɛrɛ de kɔni na i b'a ye k'a fɔ nin baarakɛɲɔgɔnya in a bɛ bolila sira caman kan o dɔ ye kɛnɛya ta sira ye min bɛ tali kɛ farikolo ɲɛnajɛ ta fanfɛla ayiwa minnu bɛ tali kɛ hali anw ka laadalako culture ni o dɔ ye dɔnkili siraw fo ka taa se min ye an ka kɔrɔlenw olu sira yɛrɛ kɔni caman ma a y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ayiwa ninnu kɔlɔlɔw de kan ka don halisa a ye hakililajigin kɛ i b'a ye k'a fɔ u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ n'o ye Fidel Castro ayiwa kiban jamana ɲɛmaakɔrɔ ale kɔni y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ farafinna la ayiwa farafinna ka juru n'o ye tariku tasira ye o juruba o de kɔni bɛ min ye kiban yɛrɛ kɔni jamana la min ye Salvador Valdez Meza ale kɔni y'a yira k'a fɔ olu ni farafinna jamana ni ɲɔgɔn cɛ olu ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la balimaya don teriya don siniya don bila ko tɛ ayiwa i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni hakilina ye mun ye bi wa n bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ sira bɛɛ lajɛlen ka ɲɛta sira ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan yaasa anw ni farafinna diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen olu bɛ se ka bɔ nɔgɔla cogoya min na a ye Mali ɲɛmaaw ko olu fɛnɛ fo ka bɔ yen an bɛ taa halisa Côte d'Ivoire jamana kan nka an m'an da don Côte d'Ivoire finitigila ka 46 halisa olu ka kuma min bɛ sen na i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mali la hali n'o y'a sɔrɔ Mali ma sɔn ka se ka Côte d'Ivoire jamana finitigilaka minnu bɛ an ka jamana kan ka se ka kanabila ta ko olu sɛgɛrɛ nka u ka jamana ɲɛmaa a ma bali ale yɛrɛ kɔni ka laseli min n'a bɛ fɔ min ma ko discours à la nation o de kɔni kɔnɔna la ayiwa ka se ka hakilisigi k'o kuma ta ka min ye Côte d'Ivoire jamanadenw ka se ka olu sɛgɛrɛ o ɲɛfɔli ye jumɛn ka yira k'a fɔ k'a jɛnyara a sunyala finitigilaka minnu ni o bi t'i jɔ maa 46 la Côte d'Ivoire tɔgɔ la ni olu minɛlen bɛ Mali la ko u bɛna u ka denbaya la nka a y'a yira k'a fɔ ko halisa a tɛmɛ a bɔra min ye janvier kalo tile fɔlɔ la k'a kɛ a tɛmɛ sisan an b'o de dakun kan
Kabwe ameta Zimbabwe jamana kan olu kɔni ka dugujukɔrɔ nafolo min bɛ nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko lithium ayiwa olu kɔni y'a laɲini bi an bɛ waati min na olu ka lithium a tɛna bɔ bilen ka taa diɲɛ jamana foyi kan n'a bɛ yɛlɛma a ka se ka yɛlɛma olu yɛrɛ kɔni ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la wa a bɛ se ka kɛ sababu ye k'olu ka sɔrɔ ka yakubaya a bɛ se ka kɛ sababu ye ka baara k'a di olu ka denw ma ayiwa a bɛ se ka kɛ sababu ye jamana ka ɲɛta a bɛ se k'o yɛrɛ kɔni sabati n'i ye Zimbabwe dɔn i b'a dɔn jamana min don ayiwa farafinna jamanaw cɛla ale de ye jamana kɛrɛnkɛrɛnnen fɛnɛ ye min ni a jɔyɔrɔ fɛnɛ bɛɛ ka bon lithium ko yɛrɛ kɔni na nka lithium kɔni bɛ ka bɔ a tɔnɔ a bɛ ka taa jamana wɛrɛ de kan o de kama ɲɛmaa minnu bɛ yen bi olu yɛrɛ kɔni ye sariya yɛrɛ kɔni ta sariya min b'a to k'a fɔ lithium a bɛ se ka yɛlɛma olu yɛrɛ fɛ cogoya min na ni olu yɛrɛ bɛ se ka sababu sɔrɔ a la o ka fisa olu ka a doni ka taa n'a ye jamana wɛrɛ la minnu ni o b'a yɛlɛma wa olu ka tɔnɔ sɔrɔli a la o bɛna dɔgɔya. Ni ne fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi kunnafoni sɔrɔlu na tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛla ni anw ye an b'a fɔ a k'olu jidi k'olu caya ayiwa an bɛ dugawu don kɛ ala k'an ka jamana lakana sankura yɛrɛ ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma ka bɔ o kɔnɔna la an baarakɛɲɔgɔn Salifu Tarawele kunun kun ye a ka anniversaire n'o bɛ le premier ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka ɲaɲari don an bɛ dugawu k'a ye sankura hɛrɛ ala k'a di an n'a ma ala ka sababu ɲuman kɛ an n'a ye ayiwa basigi ala k'o nɔgɔya hakili ɲumanw ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔw ala ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ jidi Yeli Vision bɛɛ lajɛlen ko Salifu ani ce a ka baarakɛ ɲumanw na.